suratu sabaino ya qur'anu asulam bisaba aninna nena ale ayat bisaba aninna nena ayo de kala sisa mamna damna wala qur'an sulam bisaba aninna nena ayat bisaba aninna na no suratu sabaye anye kala damna la insyaallah. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما أملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب مهذرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم أما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. السلام عليكم إن شاء الله تعالى قرآن تفسيرنا الدكريو ولو بايل من يبقى من قال كوبر ولا كورن دا تمرو قرآن الله كدكريو من لو دكريو كله بكرامه و anu bina illa halami choya minye an jeba farlanyo nga utna se ka dakuriya kele korana dakuriya kele kal halaya wal ma choya ko kaba no karaw yala ya sorole adama de go chokele la alaka davengele ina ko jirikele jingele alma do maseka jirikele nafa o donga ban fiyew wala ma bini gata adama dew farajana farafi andu be farajo o tega alaka davengele jirkele dingele ala yo dan cuga mi ko donga ba abada lezi no kara wala soro le adama de bo cuga ka dokora fana bete de kamo ningo ka worola kurum la te ngoro o koro yo de korana korom ba donga ba korati donga ba wata du kulo meli daga masammin gano o ka foite ko arba ni kan do be ko la la be so o fengele foite ma ka dagura gel de ko la la be do ba arba de o kuma amul me aka laje kamara wala ango qur'ana sura bisabani na ne suratu sabai o aya bisaba alinna anyo de kala sa amna damno وما أرسلنا في قرية من نذير على كون على ما تشلك فيو في قرية دغشلا جمنا شلا قبيلة شلا شيا شلا من نذير سوزران كبالا
إلا قالوا فوق كاسرو ودقين وجمنين وشانو وبعفو قال مترف فوق توي ولولا ودقينا ولا ما وشاينا ولا ما قبيلنا ولا ما جمعنا شنكلاو فانتي شنكلاو ولو إنا بما أرسلتم به كافرون هي أو ننظر جولا أنغا كودو بي أنغا سرو بي أنغا فنغا بي وكما أو تيراني فمي دي مغو تالا أنغا فرالي دولا أنتنا لما أباونا مترفو سيد إبراهيم ساكو على مسيح فلو فندقي آيات الله سبحانه وتعالى إلا أمرنا مترفيا ففسقوا فيها أكو قريتنا أمرنا مترفيا ففسقوا فدمرناها قال كود بشيته إني على جرا وهلا كليكا أقما ودولا تشنكلو فندقي تشنكلو أمول يا مريا ودي تشنكة أكونو فاسقي أوكي أقما نالكا لاتكا منو دلينو وبيجي نوي هلاكي ويا على يركو كالة دبي فندقي يا مراني تشنكة katla kata ulu mene ko kemiti ko tawa terjenu ado angale ka kuna fani daka al muslim maud alayhi salam nina yona dakuriya minum be wala ma ayam be ale macama ko ka tafsirla famo kofe hono min konate ne angala sigi de do segu eswalla sigato ale angole ka pamanda ko muslim mawdu titi ko apmanan ga kako amara mutrafiya amara filu mi abi mafulu plata anye naflo tigi chenikala mutrafu era de chenik naflo chenikala ko do mutrafu korana be ba beta ye mutrafu ero e ba soro mi kiraw kele wala ma mi singa murti kiraw wala ko ka fediga na ka fonda naflo tigi da do abada o isi mal ma ka korana kono fiu mutrafu ero chenikala do ona fora Sénégalais do fora ka Sénégal wala ma kay fasiki yake ma kura kula de donc ram mutra fura de fendi Sénégalais ni canta la fio ala ma mutra fu fo na wala tugu mu wala bolo do ala dafe ala ko da wala ma adama de dafe abada qur'an ma on ko to ka fo mutra fu o e ruhani ay ray ko kado loga kono nimi filu flata nimi sabata o dokra be tatwadi mafulu flata wara baga bala fiu mutrafu e chenegala de mambi chenega naka trafo do mutrafu ra ka trafu e chende mama e kolashil ka bae qur'an era kele ni ota dagura dabna na ala ko ton ala ba foiro ko mutrafu e basro abta daka olu de ko kiraw mo ay bandala ay do nga dome anga seba mul anga nafulu ba mul ngam mami me ni fendiga dote ato ka abada to ko mutrafu ye bi korana ayo ru fleli o bisu dakana ka adama de o ruhaniya ta fay balaga to ye nawo to ye muslim mawdu ka wala la ko mafulu fla anya na fulutiki chanikala nu
ya mara mudu mo o illa delikade he asa ko ko mangi o ya mara ni ma min galiye o hazu karanga kumana o to falmina qur'ana da yota fa fasaku fiha wana nafara marna mutra fiha bi fi'l al-khairat wala bil hasanati kadaka misa kadda ku mutrafu ya qur'ana fa be aya ayala to asrabi fendigi chenikala afodo mutrafu anzira mon mina ne akojodi kone alama cili foyi kɛ dugu si la jamana si la siya si la kabila si la sɔnzarani kɛnɛ la fɔ o dugu in o siya in o jamana in o fɛntigi cɛnikɛla minnu bɛ yen olu ka dɔgɔya de bɛ mɔ inna bima ursiltum kafiruna hey a bɔ an kunna yen a ko a cɛra ni min ye an mago t'a la an nana dɔrɔn an ka fɛntigiya la an ka kodɔn na an ka jama caman an ka fangatigiya la k'a fɔ nin aya ngelen ayi dɛ mutrafu fara yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ min bɛ d'a kan o tɛ ɲuman ye o kumana kɔrɔtɛ musilimaw ta min fɔ o ye nahawu sira ye nahawu sira yɛrɛ ka bɔ a la fiyewu kuranɛ yɛrɛ ayaw bɛ min jira na kɛnɛjala yɛrɛ ka fiɲɛ mutrafu ye cɛnnikɛla de ye fɛntigi cɛnnikɛla a na ayaw yɛlɛ kuranɛ kɔnɔ a ka cɛnni de fɔ ka d'a kan u ka fasiga de fɔ ka d'a kan ne maa min tɛ ruhaniya kalama i tɛ ala dakuruɲaw kalama i bɛ taa ko i b'a fɔ ala yɛrɛ b'a kɛ tan a b'a kɛ tan dakuruɲa uhudira na kɛra n'a ye hadara a yɛrɛ nana n'a yɛrɛ ye dakuruɲa na kɛra n'a ye na bɛ kɛ ni maa dɔ ye bonya na mobili taara karisa taga na an taara karisa taga na o dira na kɛra n'a ye nka ne ye kuranɛ dakuruɲɛw ta muhudaruna i k'a dɔn a fɔ janamadenw de tun ka wari caman kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ o tuma kuranɛ yɛrɛ bɛ sin ka a dakuruya dɔ bɛ n'i y'o fɔ k'a ma kaban dɔn k'a fɔ nin don o bɛna fɔ tawafi saya tawafi nana yɔrɔ o yɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛ saya de fɔ ka ni kɛ ka farikolo bila o y'a kɔrɔ yɛrɛ de ye kɔrɔ fila si t'a la n'a b'a fɛ ka a fɔ nka yɔrɔ in na n tɛ ni saya yɛrɛ ye i b'a ye karina bɛ na a bɛ na ni fɛn min b'a jira k'a fɔ n tɛ ni saya ye a bɛna fɔ an yɛrɛ ka bamanankan la karisa fara karisa sara an b'a dɔn bamanankan la o kɔrɔ ye a ni bɔra a la nka an y'u ka bamanankan tɛmɛsira la kuma dɔw bɛ yen a bɛ don o kɔnɔna dakuruya kelen don nka kuma fɔ e yɛrɛ min na e b'a dɔn k'a fɔ a tɛ ni saya yɛrɛ ye dɛ ni bɔ ko tɛ karisa i ka kɛnɛ i b'i ka cɛ yan cɛ jumɛn cɛ dɔ burankɛ kɛ an y'o fɔ sisan tɛmɛna cɛw u y'a fɔ a bi dɛ e de ko an y'o fɔ sisan tɛmɛna nka min bɛ k'a fɔ ye ko u y'a fɔ a bi i b'a dɔn a bɛ ni ko kɛra la tiɲɛ na min bɛ adamaden sɛbɛkɔrɔ maloya walima min bɛ a tɔgɔ de i danbe bɛ bɔ i la n'a kɛra cogo di maakɔrɔbaw y'a sigi bulon kɔnɔ bi e ko kuma bɛ n'u m'o d'a kan wa a su wulila bi dɛ a wulila ala tun tɛ da fan dɔ bilen e b'a ka fɔ min ɲɛna a y'a dɔn k'a fɔ i tɛ ni bɔ ye o kɔni dakuruya fali ye ni bɔ de ye
nga ya kuma yɛrɛ b'a jira k'a fɔ i tɛ n'o ye o dafura wɛrɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ janɛmɛ denw ka ala b'a fɔ u ti don alijinɛ kɔnɔ fɔ ɲaamɛ ka taa bɔ misaliwo fɛ wala yadkhuluna jannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati ko kafiru ti don alijinɛ kɔnɔ fɔ ni ɲaamɛ bɔra misaliwo fɛ minnu b'a fɔ n'i donna janɛmɛ kɔnɔ i t'i bɔ fiyewu k'a fɔra de fo ka taa ɲaamɛ bɔ misaliwo fɛ o kuma na ɲaamɛ tɛ se ka bɔ misaliwo fɛ o kuma n'i kɔni donna janɛmɛ kɔnɔ a banna kafiri don alijinɛ kɔnɔ fiyewu kafiriya ye min ye yɛrɛbaya yɛrɛ sankɔrɔta ka ba yɛrɛmajigi mɔ ka ba ɲumandɔn mɔ kafiriya kɔrɔ de ye ten ala de ye masa ye min ale sankɔrɔtalen don an bɛɛ y'a ka danfɛnw ye an bɛɛ ye jɔnw ye jɔn ko ala n ka jɔn ye a tɔgɔ di i ka jɔn ye n ka danfɛn ye a tɔgɔ di i ka danfɛn ye n tɛ se ka taa i kɔ adamaden min b'i ba o tegiriw ma a fɔ o ma kafiri fitiriwale i ala fitiriwaleya sisan ni ala ko kafiriw ti alijinɛ kɔnɔ fo ka taa ɲaamɛ bɔ misaliwo fɛ muruti mago tɛ ko la jama kaba o min ye kafiri bali ka i majigi ala ye ko dɔw bɛ yen n'o kɛra la o yɛrɛ majigi a tɔgɔ de o kaba o y'a da a n'o fan yɛrɛ la o bɛ se ka ban pewu a bɛna fɔ an ye misaliya kelen min di an bɛ segin o kan karisa a kɛra cogo di kɔni baasi tɛ yen cɛw dugu da kelen u y'a bɔ misaliwo fɛ bi dɛ ko mun ne taara e k'a ɲininka bɛ a kɛra cogo di a nana dugu kɔnɔ cogo min maakɔrɔbaw y'a don a tulo la bi dɛ a yɛrɛ nana cogo dugu in kɔnɔ o y'a jira la i ba n'i nana yan e de ye cɛ sama ye bamanankan n'a fɔra cɛ sama o kɔrɔ i ba nana ni i ba nana i cɛ sama ye i cɛ de di ye dɛ nka bamananw bɛ taa nin fɔnbɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ i ye dantɛmɛ n'u y'u wele bulon kɔnɔ don min sa ka don i tulo la o tuma o man kan o b'a fɔ ko bi kɔni a bɔra misaliwo fɛ o kɔrɔ ye yadane kaba kun b'a la a banna pewu kama jiginna a b'o cogo kelen la kafiri janɛ bɛ ka su kelen ye a ka yadane kaba nin dɛfɔ ne de ye nin a pewu k'a fɔ janɛ yɛrɛ ɲɛ banaw bɛ yen n'o y'i dɛsi tile kelen a ye tile filanan tɛ dafa i ka jama ni ne ni a bɛɛ ban pewu adamaden tulo minɛ ka ko de ya ala fɛ n'a fɔra kafiri to don alijinɛ kɔnɔ fɔ ɲaamɛ ka taa misaliwo fɛ kaba nin y'a daminɛ kafiri la o bɛ n'o de o banga ko wa ala bolo fa inama hiya zajarun wahida fa idha hum bisahir adamaden segin man ko ala ma koyi ala bi an do alijinɛ kɔnɔ ko tɛ n'a ye ala ja bɛɛ b'i tile kuma n'a fɔra kuranaya dɔrɔn k'a fɔ kafiri ti don alijinɛ kɔnɔ fɔ ɲaamɛ ka bɔ misaliwo fɛ kafira ɲinɛ de ye ɲaamɛya dɔ de ye jongo min la diɲɛ kɔnɔ ni paraw bilali k'u biyɛnw jigi wa o bi n'a fɔ bamanankan la an b'a fɔ u ye karisa bɔ misaliwo fɛ kɔrɔ u y'a kɔrɔ fɔ ka a bɛ jama k'i jigi fɛn fɛn u y'o bɛ tigɛ ka bɔ a bolo don dɔ bulonna fɛ ani kaba min nana a bɔtɔ fɔ a bɛ fiyɛ
fo duma buram selo fe no ala nano misal yo e sina ko tare ko ya me ga daw misal fe o kuma ti ra ka kuma ko do ko bura ngala bi kuma anve anyuru ka kuma obi temete ngala bi kuma anve o dira mutu anga do ka ko ngudu e sina ko o ta ko ken jai ki bo so ko la e mai ala kuma fa mu to di o kuma dakuriya mutrafu onara qur'ana kono yoro yoro abi fendigi cheni kala ode ko fo suratul waqa ayat dinan guru innahum kanu qabla zalika mutrafina iya wa kanu qabla zalika mutrafina ima e achama de be afa onara qur'ana kono abebeti nana ya tawo وقالوا وما دوما في جاء نرى كم جاء ورب ما بينهم وقالوا هو نحن أكثر أموالا وأولادا أنغا نقول تيجا أنا نانزر ولا أنغا ديجا من تيجا أنا نانزر ولا ابن مدرج كنامو وما نحن بمعذبين أي بوانغناي لا جب شيء تمزري ما ياي نو دافع مترفو أفرا فرنا كنا يرو ay adon afo fendigi cheni kala de gudu ngana bulo tiya gwanza o aya minu me mutrafu tifoka fiu amma fo tifo o ala ko ko e kraw jabi kayewa afo ye e muhammadu wala ma e chide wala ma au la salikalaw aya fo fendigi cheni kala nunye masuban jin nunye jangam jin nunye ko akan na fulo ka chadewa aji da kan na fulo chaka ana deun jaya ana ka bilaw chayawa ode ko ko la jaba taw soro qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir ko ikado ne daba mai me ka masami ko bae gere sega min bawgulo masai ne o dibayo aba Allah jara binai de aba ashuri ka el yera ka do ko ya to ra borami yabsutu rizqa liman yasha'u abe rezeki fere achama di domo o yakdiru on gonata be aba gula domo de hali era ni ka fendiga watu do ala ba ka ala jira ila fiya o be ka wosono miye aka kisaya aka doni aka sulga wultew aka manyuma yate ama foyi di alamo ko ya ala raka keto de na yo kiye adabara de kiki imaji imma nyon inu dama kene kenda mi mala mafoy kana nya chama di mafoy dia ni la jara bina kala jare nin dire mo ebina yira kota yarma de nyon guna tere bina ka chodi anga wa la jara bini makoy la de ebina atara ne yoro jugula adabara de eki miri ni kisya do karsa ka kisya ne ni surga bullo karsa surga bullo ka tamanga ni mena na do ne wurula kono mai choroba be otari bafru etwadi ibam na bafru ko yorla kana di famo e wala ko sura sulai iba furula ko to sulai yaro mena na de ka fendo bullo bi de o kuma ko shite ko na ala de badi do mo yabi akachala ni mata shi sa kuma na e ba flega kisani ka donni au ka kabila ga ala ko awayaje nyege se ko rominu na mofo ikena uga kuna wuyate uga shiato e kunga ne ala ba ila mai na mati on ga ya da kuma ko ikaba kuma bo walakin aksara nasi la yalamuna kunga mola so kama me uti ni yoro ino koro ti tashika ni yoro nye ni bi tashika ni yoro nye ibisingi ira majigi ini fanda kete ira tiso fiyo akasoro kapo atoka di koni dola ko iye fendiga jira ira bi joro ere akan tadi mikro kia keta we mami tashin na de وكما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أننا كم مسانا ككريا
aka dogulo minnu dɛmɛna n'o ye fandeya ni maabolomaya ni baaradenya ala kirama bɔ o ɲɛnamaya kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra faama a kɛra masakɛ a kɛra fɛntigiba ye nka ɲɛnamaya dɔ in dɛ a ma bɔ o kɔnɔ fiyewu tuma bɛɛ a b'i yɛrɛ ye o tigilamaw cɛla o fɛn ka gɛlɛn anw bi maamu n'ala ka maa kelen kelen tɛ an tɛ se fiyewu k'ale kɛ an bɛ se k'an yɛrɛ ye diɲɛ wɛrɛ kɔnɔ ten an bɛ se k'an yɛrɛ ye maa wɛrɛ ye o tuma an n'aw tɛ bilen dɛ ala ko wa a ma ɲɛ a bolo dɛ n'i y'a dabɔ k'i lajɛ bi i bɛna fantanniw dɛsɛbagatɔw kɔfɛmaa ninnu i bɛna olu minɛ cogo di i bɛna olu filɛ ka jɔn ye i bɛna filɛ fugariw ye wa n'i y'a filɛ ten o ye de y'o filɛ wa i bɛ minɛ dɛ wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indallahi zulfa indana zulfa ala k'a f'u ye dɛ k'a ka nafolo ninnu a n'a ka den camantigiya ninnu n'a bɛ waso n'o ye ne min ye nafolo di ne min ye den di aw de b'a k'a ka dentigiya ni nafolotigiya fɔ ne ye ala billati tuqarribukum indana o nafolotigiya n'o den camantigiya a ko tɛ se ka kɛ foyi ye min bɛ e kɛ ni ala ma surunyama ye ayi n'i ma ji a bɛ taa n'e ka bɔ ala kɔrɔ sa de o min dirimo dɛ k'o t'i ka ala maa ye koyi n'ala ye sɔn nafolo la den la fanga na ayi dɛ k'o t'i ka ala maa ye ale yɛrɛ yɔrɔ la dɛ o tɛ se k'i ko diya ale ye ni min cogo dɔ sera a bɛ taa ni kabankɔrɔ o de maa ka ca illa man amana wa amila salihan ko fɔ n'a kɛra maaw ye min ni a ye limaniya ta o kɔrɔ a ye limaniya sɔrɔ ka n'a ye n ka kisaya tɛ n ka sɔrɔ ka wuli tɛ n ka hakilijan tɛ ne bɛ maaw la min bɛ nin bɛɛ bɛ cɛ n'o kɛra kun o tuma na i b'a ye a ɲɛma bɛ jɔ a b'a dɔn k'a fɔ nin ye ala ka turu wɔɔrɔ ye wa amila sɔrɔ o tuma wale ɲuman minnu kan ka kɛ ni nafolo ɲɛ sa sigiɲɔgɔnw ɲɛji cɛli la degubaatɔw ka degu wulili la yatimɛw ɲɛji cɛli la muso cɛsɛlɛw olu jigi sigili la ani taamadenw ani banabaatɔjuguw dɛmɛni i b'a ye a ka nafolo bɛ taa o de la sisan ka d'a kan a b'a dɔn k'a fɔ ala y'a dabɔ a kama de ka nafolo di ne ma se tɛ nin ye ka nafolo kungo bɛ o da la ka ne lajɛ a dabɔ ma o de kama ko fana kɛra olu ye fa ulaika ko tigilamaw lahum jazaa'u dhif k'a fɔ min ma taa ka sara tondo ɲɔgɔn kan dhif maa t'o da dɔ bilen dɛ bima amilu u ka wale ɲumankɛ ninnu kama kɔni wa hum fil ghurubati aminun alijinɛ sow kɔnɔ olu hakili sigi b'o kɔnɔ ye kɛma dɔw kɔnɔ والذين يسعون في آياتنا معاجزين ما من بيسا نولو كجيجا أنو كسولي كولي أنو كبانغابورتي ودبي كي ني ألاكا دكورينيو ولو نانغارلي ولو كوكارلي معاجزين كوبين على كيني أولئك في العذاب مهدرون يكارو كافو وتلمو كوني u bɛna kɛ ɲɔgɔn kan ka na tɔgɔ ye lajaba kɔnɔ ne ɲankata kɔnɔ kɔni an bɛ bi min na jɛkulu minnu n'u ka baara bɛnmɛ silamɛya yɛrɛ ni silamɛya gafe ani silamɛya kira ani silamɛw ka yɔrɔ bonyanen bɛɛ o lagosili ni kuma kundanw fɔlen o ma mun sɔn k'ala yɛrɛ ala ko in yɛrɛ bo ye sa ala ko a ni ce a ni sɛgɛn a ma foyi kɛ wa a tɛna foyi kɛ aw tɛ se ka ne ala ka foyi kɛ ka ne ala kɛ ayi a b'a yɛrɛ lebu de والذين يسعون في آياتنا معاجزين
ulaika fil adhabi muhdarun abina ñoo doro yangata kono sigatola wala ina rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u muhammad afiye ko ikado ne daba ma de ami gar siga chama di domo aka jawna mamiya japani wa yaqdiru lahu wa aka jawna ami gar siga kuro fana te domo de ko ye bara en daci koy o yɛrɛ bɛɛ bi kɛ hinɛ ani magari kama anw de la ni bɛɛ kɛra fɛntigi ye a banna o dugukolo kɔkana tɛ suma bilen sigida tɛ suma an bɛɛ fɛntigi majigi ɲɔgɔn ɲɛ bɛ yen wa an bɛ sigi fɛn fɛn na ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala nɔ do koyi o kɔni tɛ ayi yan b'a sɔrɔ diɲɛ ye tagako kelen kɛ ka ban o kana ni kɛlɛ wulila a tɛ ban o bɛɛ falen don bɛɛ jamanen don a bɛ bɛɛ bolo fɔ dɔ kun ka taa ban pewu nka ala yɛrɛ y'o bali ni a ka nin dilancogoya de ye k'a sɔrɔ n'i yɛrɛ taasiba ye i ma kɛ fɛntigi ye cogo o cogo ala e bɛna siri fantan kelen ninnu de la nka i ka nafolotigiya jabo cogo di a jabo cogo t'i fɛ o f'e ka mobili kola ta mobili kola n'o yɛrɛ ka mobili b'a bolo o ka tagasi b'a bolo f'e ka baaraden ɲini muso ye jeni min ye muso b'a la ne yɛrɛ muso b'a fisa ne muso ye wa e tɛna samara jɔsi la ɲini e tɛna fini kola ɲini ni muso b'u da k'u ka télévision filɛ ni ala kuma dɔw k'o ye kun naloma i tɛ ala fo ni tasi ye adamaden jɛ ala ko bɛ taa k'i to komi ala ko a fala taakiluna a y'a tasi a ka kow filɛ hakili dira a mɔ ne ala fɛ o de kama wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu ko nka an bɛrɛ dɛ ni e ye sɔnni min kɛ ka bɔ i ka nafolo la ala ka jɔn dɔ la ala ka banabaatɔ dɔ la ala ka maa ɲɛbɔnnen dɔ la ala ko i y'o min kɛ ko ne b'a bila a nɔ na ka d'a kan ala kɛra ko kiyama don ala b'a fɔ jɔn ɲɛna jɔn min ni sigiɲɔgɔn ɲɛna sigiɲɔgɔn min ni balima ɲɛna balima min ni terima ɲɛna terima min ni baarakɛɲɔgɔn ɲɛna baarakɛɲɔgɔn minnu ni u ka baara bɛn bɛ e sigiɲɔgɔn bɛ bana i b'a kalama a banana i baarakɛɲɔgɔn bɛ bana i b'a kalama a banana i taamaɲɔgɔn bɛ bana i b'a dɔn a banana nka hali nɔgɔya da i mago t'o la kiyama don ala b'a fɔ ko ne banana ka da ma taa ne fo dɛ n ka jɔn i y'o fitiriwaleya kɛnɛ na ne yɛrɛ dɛsɛlen nana i deli i ma sɔn ka deli kɛ koyi ko jɔn min ka bɔ ala e ka bana ne ka e ka bana ko ma taa jɔ i la o bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ dɛsɛlen ka na ne deli mun na t'o di ma la ko hɔn e sigiɲɔgɔn ye bana min kɛ kalo joli i taara i sen jɔ wa ne de ye bana bila a la o ka e lajɛ k'e lajɛra bɛ n'ale foli ye nka i ma taa dɛ ka d'a kan k'i ye fɛntigi ye o don i pɛrɛnna gɛrɛbukɛ min kunna sennibaatɔ min kunna banabaatɔ min kunna ne de tun don n ka jɔn i ye nin jama kɛ dɛ ala ne m'a dɔn e de ko wa ne de tun don koyi a ka bana in bɔra min ne de ye bana bila a la ka fɛn d'e ma k'e ka dayɛlɛ i ma sɔn koyi wa bi o kuma na i ni yɔrɔ fana tɛ yan dɛ ka d'a kan i ye ne yɛrɛ ala jɛ dawuda kelen na ala bɛ ka fɔ yan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ko a bɛ fɛn o fɛn di a ɲɔgɔn n'o mɔ ye tɔgɔ kɔni b'a la k'a b'a di ala ma ne wa kabini ne m'aw da ne tɛ yen ne b'a fɔ a ka ban ne bɛ n ka ala yɛlɛ o
azala mo yeto ko te inyono de kudu nyeminu ndese ka demo aduru de mo odo foto do o nyaade ala mala mo ne no gi ene je ki mana je ya de gero gam no de ala yawa tuni mato de ala ko de mato ala ya fendo ne ala yawa o ngala na fulo de mo ka ulu de ko aywa adiga ta yabe de kana nyigula kana de bo nati bulu kod ma fatge acha ta bandala sa Allah kanu ke way do chama ke o wabi wi meno kele de ayamne o ko ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu ni femi ngondi inyono olu digitu li kama ala ko o ma bla nona fian wa huwa khairur raziqina wana ala de garsge dilaw bela jalila sahira may wa yawma yahshuruhum jami'an do ayati tudna domi alabna ubeka nyonga ala ko dala bela jale amamur tele bela jale ala ko bebna kenyonga thumma yaqulu lil malaikati haula iyyakum kanu ya'buduna alam taraw melakaw nimma murtelu ngme jiye kono sambi joli nafulu babbe sorobe dewmbe faga be ne alamin bedu monga ma barkada foy yerma digi foy opma aw melakanu me aw de batulawa tari jinawde ukulong me jenu ye ahawla yakum kanu yabuduna umina ne flabe upma aw de bazam melakaw qalu subhanaka melakaw ko melakaw ba fa ala saniya be dre anta waliyuna ede on jigira yoray min dunim kabo moy bal kanu yabuduna jinna inga bede ubani shaytan no jinna mega jinna ni shaytan de batu on de aktarhum bihim mu'minuna wa ko jumala so cheme so chama mbo de la ulema na mbo de la adamadu ananga hakli tiya ni Allah subhanahu wa ta'ala hakli suno menamo ani tashi ala yarmade laja kom nya ko kuntumi nambe shite ni alama min garaba armade mudambe nga fon karaba chugo tekelenye de ayu be ko lañi mu kolo anye o chogo tekelenye she kololedo sawa kololedo ba kololedo woni kami kolo go tekelenye wono kami goni baw woni sona banno lu kolo ma chugo mi ko no so fana olu fana kolo ma nyewo gani masara barata olu tani sona banno de kele de ay foi ka sara barata ko no bawo ndala ambo chokele la kle karabaranye kalo karabaranye ambi le koro barami na banga sumaw olu nye ani fenweraw na ala doni damo alibi wala halaw besena ga anda doko o dofra be korana kono magunu me ka nyanve kile funden nabi fo
gouvernement yɛrɛ ka courant mɔgɔw dɔw bɛ ne ka diɲɛ kɔ o tɛ tile karabali min kɛra an ye ala fɛ i mɛ lahala dɔn an y'o ta ka se tile ma wa ni ma karaba ye cogo tɛ ka don ye o donc da bɛɛ bɛɛ karaba ye adamadenni ye shetana wɔtulɔ jinɛjugu nin bɛɛ siraw bɛ yen ka u kɛ ka adamaden mago ɲɛ an bɛ sira sɔrɔ cogo min ka tile ka tasuma in da nɔrɔ in da jɛnni da ka an mago ɲɔ lafiya a b'o cogo kelen la o jinɛjugu n'a wɔkulɔjugu n'a ɲɔgɔnna ninnu sira dɔw bɛ yen n'i y'o ta fiɲɛ e b'o bila i ka baaraw la komi an ye imam mahdi ka dakurunya fɔ la cogo min adamaden sɔrɔ lajara dɛ maa min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ e ka limaniya o fana kulukutu dɔ tɛ yen nin yɔrɔ suguyaw e fana b'a fɔ k'i ye alama ye ko e ma sɔn olu ma i ka alamaya ma dafa wala ka d'a kan e ka ala dɔn o fanga lama don kulukutu nka nin namisɛnnin min maa maa bɛn ninnu kalama o ka ala dɔn a tɔgɔ ye de a y'a ko e bɛ ka tɛmɛ ta kan ka d'a kan u bɛ ala ka lahalaw ye yeko caman na u bɛ ala faamu ka tɛmɛ e kan olu kɛlen k'o dafɛ kabako ninnu ka lahalaw dɔn ka se ka mago ɲɛ don u n'u cɛ olu b'a dɔn tiɲɛ na ala ye adamaden laja ala ka dali suguya ka ca nka min don kalama yɛrɛ e ko n'o o sina ka bɔ yen fɛnɛ e tigi kuro ye ko ala filɛ wa i n'ala cɛ i b'a fɔ k'i bɛ morikɛ ɲɛ mori bi n'ala dɔ cɛ mori bi min ye ne ye dɔrɔn e bɛ se ka sujudu bɛ o de k'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ mori tɛmɛn'o kan nka maa min ma don ko la i tɛ ko dɔn dɛ e kɔni b'a kɛ lagosi ye kɛrɛfɛ ten i tɛ ko dɔn don ko dɔ la فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ala ko bi dunya ne sa aw do tise kan nafanya do ide wala darran wa do tise ka ko cendo e jodo do ame kana gayabi akara nyonga sadra wa naqul allazina zalamu ma ne ala ba fosa lil ladzina mawje zalamu min yetonige ويركون ما ورولا وذوقوا عذاب النار ايوه تسمع نغتا ايو نene bigoni o moñ maga jena akira toni kilawi signyona badewna tamanyona jenyona ka fo sebaye opma aka o toni mi no kera mogaw la ay rubulu wa be sira ko ban o kuma aw kara yara ko de nawde tasma la jaba me jume tasma nyangani jume kuntum ne aw kara biha o tasma la jaba ina de wala ma o tasma ko ina tuga zuna amma ko take janama jino galondo cho ni kanyama bana de anga temenai o kwa toro kuma fufo mena de wa ayo min galondo ga aflo de kono bi ama domo de wa zatudla alaihim ayatuna onge aw de ngara giya kono koy ni ala kadda ko yaw be kaka fo awye o bi kala aye wala man aka kabako be aka jira awla qalu abma fo ma hadha illa rajulun yuridu an yasaddakum amma kana ya'budu abakum cep macam ni nguda aye ni ma fe kamo anga ma korbo ga sradika yuridu akala ini an yasuddakum ka kuma ni amma ka bofinga kena aba kunna fo ngara yabudu bo badu anga chorba sa ko da aba ka mboka mashi kana lame ibsiga wula
ulanyina ka moyen kibda ngo ngalodu awa kam fo ka am wa fo ka saraka maji kana lame wa qalu ma hadha illa ifkun muftaran ngalon la beneno ifkun ngalondo ngalongurundo muftaran min la bena wa qala alladhina kafaru albi wa kafakal nu ba fo lil haqqi chemo lamma ja'u chena ngoro ko mo in hadha ila sihrun mubin cheni karo ka bo koroti tigido dawal tigido dawal do rabadu sihrun mubin nawo aka dawal do ndame kanaka wo shitna o mo ko saka de wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha kasoro be ka de babanu wa ala ko nema gabe shidu mo ka foku be ka uka kalaba jak man ngalaw kono wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhirin o hor ka ko enaniye ma hakili digi wala ma so dra ba shichi ka kana wo ka ko en ya dakurunya ka ko نهاية كي لا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرونه ni aya nga ala ko yorobina ko aya hagi to wati mini alaye lay do gula mine ni nabi mawdi ka fu ye ko ngele ngaro ka ken nabi ma ni cidenye kitabu dile ngoro ko amone ala ka ona tabe ni cide mu wera nana mina aka kuma nu semendia la tu'minuna bihi abison ala de kono bora kira ala ka cide be ala ni garda be ka ko ne de le cide wera tara ko to ko ne e bi je bawa e na ta do kiro bu ci ko mina ni adamaniya kono e o bawa nyina le filini je de ya o ga adamade jollo babu kala watu abe sanga toro e ne no bo jolla wa ono e sanga soro ka se hagamo ala bi ci do مختصر سيرة الرسول لمحمد عبد الوهاب وهبيا سيبا لمحمد الوهاب أكاكف بنا فو مختصر سيرة الرسول لما عليه فرانيا تنسيقنا كنو تو آية من جرى كي تكون سلسلة الرسالات مرتبطة بعضها ببعض ko ala kan dakura mi wara suratu ala imran aya bisin kilana de ka waye leruta cide bela jelenge anaka ciriya naka kreya naka no anaka kitab tiya gani cide ngura cirane ala fe anaka cide ya biso ala de kalimana na de ko dabara de muso cide nga joloko mi nyoye tige waro kana sorala kada ni cide ngum mena ka sarama ko mana alati ulu mena bile ka ba cide ma chumo de komo ka ko ala kare sallallahu alaihi wasallam wati min temena ka ro cide ma ti ma fo mako ahlul fatra cide nya ko mana cilimo ni kibarama nyuma masore ffm ga alati ti mina no fe abna fa ambe bi mina ka do ga fa jien kara dugelenye ga muhammadu ko anya nyuma yire kanga jira yoro minuna na ke ko nyuma ni fogo nyuma a jamana be o fa mo ko lu febi kadaka ukona kaminye silama kula muhammadu kula
o dusukun jɛlenya ni ɲɔgɔn fa a fɔ ɲɔgɔn ye o kuma ala ti t'olu minɛ ko u ma kɛ silamɛ ye dɛ ka d'a kan silamɛw ma ɲɛ ɲuman yira olu la min bɛ se ka maa dusukun sama ka na awɔ ayi la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha ayi n'i kɔni ala ka taa k'i minɛ fɛn dɔ nɔfɛ o k'a ye o dalu bɛɛ jɔr'i kan maa min ye larabu ka bi kɛcogo la ye diɲɛ kɔnɔ e bɛ se ka silamɛ faamu ka ɲɛ cogo di ayi janko minnu n'u cɛ ka jan u ka fɛn minnu bɛ da kɛnɛ kan olu ye o y'u ka tiɲɛni n'u ka ko kundanw de ye nafoloba min b'u bolo n'u bɛ ka diɲɛ ko kundan yɛrɛ bɛɛ kɛ n'a ye olu b'o de kalamu o bɔlen kɔrɔ kɔ ye ni gɛlɛya b'u la n'u bɛ ka mɔgɔw fa olu ɲɛ b'o de la nka olu bɛ se ka ne ka Muhamadu fa fɛ cogo di kɛlɛ la a ma ye ko ɲuman na a ma mɛn ko ɲuman na o tuma ala ti taa o tigilamɔgɔ minɛ hɔn fɔ waati min ni kɛko ɲuman ni fɔko ɲuman o dalilu walama o walabalali o nanaw mɔ na cogo la ala yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na o a tɛ se k'a fɔ an ma ɲuman ye bilen dɛ a tɛ se k'a fɔ an ma a tɔgɔ di an ɲuman mɛn bilen dɛ وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير ala ka to ka cidenw bila ka na ni ala m'o kɛ a tɛ se ka taa maa minɛ dɛ ka d'a kan ni ciden dɔ nanen mɛna ka se hakɛ dɔ ma o tuma a nɔ ɲuman tɛ se ka jira masala Imam Mahdi ka waati filɛ n'ale kumana ka na jadi yɛrɛ ɲɛfɔ kelen n'ale kumana wɔlɔ k'a fɔ Nabila Isa salen don fili la n'ale mana k'a fɔ aw ko kuranɛ a y'o fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ ayi dɛ o b'a jira k'a fɔ ala kan tɛ dɛ a kan'o fɔ dɛ silamɛw n'o kɛra a ye kuranɛ dɛmɛ bɔ a la dajalu kafiri ɲɛ kelen mun don ni Imam Mahdi nana ne kunna ka nun wɔlɔ kumana silamɛ yɛrɛ tɔgɔ tora ziiri dɔw bɛ fɔ ten hakili tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ a kɔrɔ an jigida bɛ kitabu min kan k'o ka sani an yɛrɛ ko k'o fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ pati fɛn min fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ sariya de bɛ taa n'o ye cogo di o sariya ko bɛ dilan cogo di nin kɛ bɛ ka nin wuli ka bɔ nin kɛ bɛ ka nin wuli ka bɔ yen e m'a sɔn min na k'o bɛ yen ne b'a fɔ k'o fana wuli ka bɔ nin ye o tuma o bɛ kɛ cogo di bi an yɛrɛ b'o bɛɛ la kura ko Isa de bɛna ko kura kana k'o dilan o tuma n'o don an tɛ se ka Isa in kɔnɔ aw ka Muhamadu ye salen don o tɛna bilen a silamɛko yɛrɛ ma ban o nka mun bɛna ne ka d'a kan ni ciden yɛrɛ yɛrɛ n'a tɛmɛnen mɛnna kojugu ni ciden wɛrɛ mana ka na ale ka ko yɛrɛ ɲɛ ɲuman jira mɔgɔw la o diɲɛmaaw b'a bɛɛ ɲami ka taa o kama a kama ne ka fɔ ciden ma na o ma ka kɔn ɲɛ o ka tɛ ka fɔ ala kɛra ciden caman ɲɛ tun kɛ nka larabuw ma olu yɔrɔ kun ka jan larabuw la fana ciden caman nana ka fɔ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ diɲɛ taama ka taa bɔ ɲɔgɔn kan ni kibaruya lase o tɛ yen kelen ala fana ma o ci diɲɛ fa bɛɛ ma wa kazzaba allazina min qablihim k'i k'a dɔn maa minnu gɔnna olu ɲɛ fana dɛ e ka bi minnu bɛ kɛ Muhamadu nkalontigiya o minnu fana kɔnna olu ɲɛ kazzaba olu fana ye nkalontigɛli kɛ cidenw na dɛ wa ma balagu bi ishara ma atainahum k'a sɔrɔ fɛn min ni ne ala y'o d'u ma kabako ni dakuriyaw la n'u y'o nkalontigiya ko ala ko min dir'u ma ne ala fɛ a tila yɔrɔ 10nan u ma se o faamuya yɛrɛ ma bi ishara ma atainahum fɛn min dir'u ma ne ala fɛ ne ala ka dakuriyaw na n'i y'a tila yɔrɔ 10 ye kelen u ma se k'o faamu ka ɲɛ fakazzabu rusuli adamaden kan ka i masumaya ka lamɛnni kɛ ka taasi mun fɛ i ka bɔ ni ko in ɲɛ ye mun fɛ i ka faamuya sɔrɔ i ka taabolo sɔrɔ a la
nga e manyanyi ne kala ni basiki ne hakli sigi ni munyoy paw fakazzabu ku yangal digal ke rusuli ni ala ga jino e abo nguna sa to nyi naw aba ko mo na fulo ga na fulo nyi naw fakay bagana nakiri ala ko munu yo fo naga cido mo ko wala jugu ke aywa olu pour na cigo de nefe amul ko wara mewa min ko jugu mi ndaru kan ala fe amo ko wara me o kana ka ko ka ru pour to kana ka bona ala ka pour de qul afa innama a'idhukum bi wahida hey mi kile vanyana ayajja ko ke qul afa innama ikado a'idhukum min alladhiga bi wahida min alladhiga kale namo ayajja ko ke wajmai anta qumu o ko buli ka jo lillahi ala rajati kamu matina amma fla wa furada wa ma kelengele ko na fla yi kuma boka ta shaka ala rajati mo karsala ko ni o duga era bo bi hakli bo febe kaka kenyenyi ni rere ala rajati ko be kan nyenyi ni ke to ko nyini te karta duga berande an ko karsala ko mo do te de ma nyire da nyokore ira na ala cede wa fla ay cidenga ko da nya ko akalla je abara kalta mina kabila mina aduga banu ce kuma ta ne ka tsara ko to ay ala rek na fla ya ta shaka be kamera fo o ko fe ere kendale idda kamirde je ere bel halami ngono bi ani onru anga kewole mi no be nye kono bi afo kanga jadal masaywa na mandai o pa kanga blay rojme abisi kala jaba changa wa ay ala fana toke kala da toke faga chideji o kuma hey ma biso suma tatafakkaru ko ni wajwena ne amma fly asika kuma inda nyongoroka ajatemna ka tashi o boray wa furada akilgele ka ta da ira dale ki miri ka koy mbla nye ko hita shirai ma so bisaykum min jinnati tashi mi ta bon fa baba anye bade jey da fato kam wala te de na yanye fla kan ko fla anamel hala mi ngono je kono bi fata jeyna de sebala ala ka cidiru kada ka alati singa adama dia halakina ya soro amma somi fum lagi somi ka fa ya cukup dok abe ka dande be ko po cende fatore ne ka bula adama demo anga teri cide be ne gara cide be la menata ne kala ka torba era ni gara le la wanda ma ru ka nyina ma be chumi ala na fara ko lendi ka do borom masa fa be kana ma do lu ko lamne gaide abo togal la imam hadi alayhi salam ale fanna ne yani ka tashi ke kambe la hala ram ko do paw selama ru taju rabbe tay kasro awru ke maka nogo minda qur'an ni muhammad ni islamma yerla ni ala reka tugo ala naw ke maka tashi ora kanaye atla ka ayira mina kadi kiricen mo tauhidu au ko ala kirenye sabatu go atla ko luga to wadi sabana no isai ko bla kasi ko salama rubbe bla ko kono on ma mi ni bira fonni ala ka de me kuma na salama mo akof ma bawa o ma bi sai min jinna hey wala muhammad to ay fatata de ye hagla bana ga nyeshi qur'an mo na nyol laje kele hagla mi nyesi ma ambe ka nyesi isa mo no ya kan ko fulana ni ko bena to dala o mo horka ko bane on yo fen
silama yɛrɛ a kan ka lase adamaden ma ni yɛrɛma jigi ni yɛlɛmisɛn min ye bɔkɔrɔ kɔnɔ pewu ka fariya ani janɛmɛ k'o de bila adamadenw ɲɛkɔrɔ sisan ni yɛrɛ lahala min ni silamaw b'o kɔnɔna u se de k'u yɛrɛ bɔ a kɔnɔ n'o tɛ bɛɛ ko ɲɔgɔn ma kafiri n'ala ye muhamadu ka du kɔni don ni tapo la wa silamaw kɛra yɛtɔ fɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ ala badenw tɔgɔ sɔrɔ olu la ko n'a y'a da fila n'a ye ɲɔgɔn ye fila ka bɔ kana kɛ kelen kelen min bɛ bɔ kɔnɔ o y'o ma tɔ ye bɛ ko jiri na ayi ye fata balimakɛ in na n ko a nana waati fɛ de e mani n'a kuma na ɲɛ tun bɛ nin na n'a kuma na ɲɛ tun bɛ nin na in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid i ka dɔ ni jɛ in ma kɛ foyi ye fɔ sɔsiralikɛba aw ye kɔni bayna yaday azabin shadid ka kɔn lajaba ɲɛ lajaba juguba min ni a bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛ tɛmɛ ka taa o yɔrɔ la min lagura nu ani an bɛ diɲɛ bɛɛ lahala min na bi ani mamadi ka nani i b'a fɔ ko bi yɛrɛ de an ye mɛn ka kuma bi kan i b'a fɔ k'a jiginna bi yɛrɛ de awɔ diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn susu nɛgɛ dusuw la fɔɲɔ la ka taa fɛn fa fɛ foyi tɛ halakili kɔ wa halaki juguba bɛɛ de yɛrɛ ye azabi shadidin dɛ ay mamadi ka cɛbɔ bɛ bi nɔnɔbila bɛ bi n'o khalifatul masih al-khamis ayadahu Allah ta'ala a b'a sɛbɛn cogo min a ye maaw ci ka taa jamana ba ninnu ɲɛmaaw ma hey adamaden ka kɛwale o de bɛ sɛbɛn kɔfɛ ka bila dɛ n'aw ma cogo fɛn min na a sɛbɛn a kɔ kan taari kɔfɛ histoire kɛ o tɛ kɛ ɲuman ye dɛ ka d'a kan adamaden yɛrɛ halaki fɛn min lamɛn bɛɛ sigi bɛ n'i ta ye n'aw de kɛra sababu ye a ka fɔn ɲɔgɔnya o kama k'a kɛra go a tile la ayiwa min bɛ sɛbɛn a kun kan a b'o dɔn dɛ anw ye denibaw ye an da ye ladili ye a kana kɛ an da y'o ye nka fanga t'an na k'a jɔ khalifa ka ni dakurunya ninnu ani ciden ninnu ani bataki ninnu ka ɲɛsin diɲɛ ɲɛmaaba ninnu ma adamara mun kama k'an sɔn sira k'a fɔ diɲɛ ye he a y'a to o ka taa bɛ taa yɛrɛ bila lajaba kɔlɔn dɔ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama dɛ tiɲɛ don ala b'a ka kisitaw kisi o nka aw minnu kɛra sababu ye k'o halakiba se diɲɛ ma a bɛ sɛbɛn a nɔ na dɛ qul ma sa'altukum min ajrin a fɔ ye n bɛ ka ladilikan minnu fɔ nin wulikajɔ min kɛ nin taakasegin min kɛ nin ko ne ti sara ɲini aw fɛ koyi qul a fɔ ma as'alukum ne ti ɲinini kɛ aw fɛ min ajrin sara si la kɔnɔnajɛya do ti sara ɲini aw fɛ dɛ in ajriya illa ala Allah ni sara do i k'a dɔn ni sara bɛ ala de kan in ajra ila ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahidun wala ye fɛn bɛɛ lajɛlen n kuna seere Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka dakuruya ni kuranɛ kɔnɔ yan suratu saba yi o ya 40 ani 7 yi o bɛ adamaden sɔn hakili bala n'a y'a sɔrɔ i y'i tasi jumɛn y'o ye jeni ne ka ɲi nin ye ala kira kan don ko cogo di ala ko k'a fɔ ma sa'altukum ne ma ɲinini kɛ si kɛ aw fɛ min ajirin sarala nka wajibi taakasegiw la n b'o taba minɛ nin ko ne ma sara si kelen ɲini a fɛ in ajiriya i k'a dɔn ne sara in dɛ
ne baraji ne alallahi o be ala le ka o wala kulli shay'in shay wala fe bel ni shiri ne be takas gene se ni bo be mina ala nya bala ka tabaw ko ne ti sara nyina fe muhammad kayni sallallahu alaihi wasallam nga atagara tulo kun gwana ko zobe ka donglu da wati dola ni ahmad yaw kunde o fana kira duna badoy dunda sira badoy pagara jodi ko islama mu'minu ika sorofa mo fe minu zigorma tegeli asigorma abbe duruna o yala karatay la ka tumu ko khumsu ni gara bamaray banano manani duruna o yala karatay ala kana ka dema atay o dunu fura ko zabe mishi fana bete mishi duru en nani o nani duruna o yala karatay ko o do fura kurane kono ala do fo mo ka balo de anaga sabo la ya toile anaga somo ni ko yam soka mino be daw to geledo finani duruna o bibla krave waya karana ga somo jaza mina fana bo to gelela ni dunu ko bara ka fora jo na ka fa ko hawo de atwaye sharifu ka balo deni masha Allah o sharifu burajinna sharifu kurawa albaitu kurawo yawa albaitu be bi dabe kata mina no ye muhammadu ye o kurana ko muhammadu ka fo ale te saranyina ka wajulla koy ale sarabe masangala bulu ngaw ko mama ale mena muhammad la o ka soro be o be duruna o muhammad tale ko ala yoko wa ona ke muhammad la ngolo nyedre muhammad ni akabalo siribe mo ko kumsula tayro duruna na korana jina muhammad mi ngaw to ida mal make ono wuro muhammad ni la muhammad saraka menana agora mo muhammad bengali gara sage e ma do nga jugu nga ni jamatu ma wuli ki jofala ko dokuri yo wala o po ga sanga basoro koy jango fana marala flagara do kuya wajil gelay ko fedo jallo Allahu akbar anyoro ga maya fo ba kena ambala flam nundura mata khumsu wala khumsu menana de nugo kele fila saba asinga ta duruna ga chere ga jedrai amena nawga flagara boragoy kamno gara ako birbara billa fana marala ka dadu mate doyi o hannu bala sa unaga bengal la juju goronga te kana gamle jedro flaga atwari aka bisu ko wala kataga jedro babne o durna de benano flaga nyaju borade en gwa sora le ko kabala on ga dano bne o kele mo ale boraw madal flawara do mala ko on me namaro ye ko te ayan ma jira ka folla ala kra jigi madam ma ka dilika de ni na bo ni minye afara bana ga kasi nga hagara fo munyaki fo ka tata be fedigi rata ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na fara na fo diga drome nani duru wi uta cara bo tay koy o sharfu langulo mo ko sanga wuli mal kono ya ne ahmado kuma be kaga tabe koy ma shitu dalam no be suru ye
nganya sigukun ka sigukun utuna ka ko daji bide ona ya so bala jiju wala sa ku ka ko na yebe kala ka qur'an sura ya do be kira bele gele ndale do atomo na ye kira mi da bayo ka da qur'an ba ko ma sala ko ale min ajiri no ba fote ibrahim ba fote yunus be ba fote ango wa ta na de kira baray ko ala ka cire fe ba ko ne mana sara ina fe nge ko ala kira ka sara ko ko le qur'an ko no ko duruna ay mohon mo ka kira be ko ne ta balu moga sara ka mena na chori ani maimla ko be kongera ka bere da ku kuma yɛrɛ bɔ fama dɔn bilen o maa min ye fana ka ɲi bila la an y'a tigila maa wele ka dɛsɛ korokoto i jigi da maa kɛ dɔnnibaa min kan k'o de ye bila na a fɔ dɛ a ko dɛ e fulakɛ min bɛ ka bɔ fana mara la ye e kan tɛ nin ye o min kan don a tigila maa ka fɔ a fɔ fulakɛ ma se ka fɔli kɛ koyi an nana wele fana da bamakɔ yan komi a dɔnnibaa ba in bɛɛ bɛ bamakɔ yan jeni kan don bamakɔ yan bɔ kuranɛ k'i dɛsi kabini o dakuruɲɔgɔn fɔra siɲɛ damadɔ kɔmusogo in kɔni a jiginna ji jukɔrɔ ten nka komi fɛn ɲini don n'a ma se ka kɛ sanfɛ o tɛna kɛ duguma an bɛ to k'a mɛn yɔrɔ dɔw la ko hali bi ko fɛn in bɛɛ senna koyi ko nka a bɛ ji jukɔrɔ de an ko n'a kɛra ji jukɔrɔ fɛ a yɛrɛ k'a fɔ o ye sɛgɛnni ye sa o qul inna rabbi afoy ka do ni daba ma yaksu bil haqq abi cien abo de ta ko yanga de ngalo ka kon yaksu bil haqq al batili abi cien ta ka saba ngalo ka pew ka ngalo boy ala ka bara o de ni ma famu abato ngalo di ka sanga soro ka jama fa bi ka kono ka fo a ko ngalo kɛra tiɲɛ o waati ala bɛna o ka bamananw ko ni ngalo ye san kɛmɛ kɛ boli la tile kelen cɛ bɛ sin ka na taa tɔ mɔti an ka kuma na o ye ala ka sunnatu de ye tiɲɛnikɛla ngalontigɛla ala b'a to i k'i bugu bɔ ka bugu ka fa bɛɛ kɛ gɔngɔ ye fa bɛ k'i kɔnɔ ko i ka ngalo kɛra tiɲɛ fɛn min a bɛ sɔrɔ ka tiɲɛ bila ka a dasi kun alamul ghuyubi ale de ye ko dogolenw dɔba ye kul jaa al haqq fɔ wa o tiɲɛ nana dɛ min min ngalo bɔ ka ji kɔni o ma yubdiu l batilu an kana ngalon wɛrɛ daminɛtɔ ye dɛ o ma yu'idu wa an kana segitɔ ye ala ka tiɲɛ nanen don madi ka sarasiw nanen don o n'a ɲɔgɔnna kuma kunda fɛn o fɛn kolangolo fɛ hakililangolo fɛn fɛn n'an y'a mɛn min da kɔnɔ mali kɔnɔ yan walima fan wɛrɛ fɛ kalifa b'a ka cɛw a ka tɔgɔ ye sarasiw bila ka di kama dalilu mali kɔnɔ yan a b'an dɔn o yɔrɔ fɛn fɛn kuma fɛ yan an ma a bɛɛ desi ni dalilu ye nani kɛra wa bɔli kɛra wa ayi nka dalilu busamisɛn o de b'an bolo ka ca ngalontigiw la namaratɔw la koyi komi ala ko ngalo ti daminɛ bilen dɛ kana fɔ i bɛ dɔ daminɛ dɛ o ma yu'idu i bɛ min kɛ kana fɔ i bɛ segin n'a ye dɛ a to o ye dibilafɛn ye nɔɔrɔ bɛ yen sisan to i ka dibila ye wali n dɔla to fa innama adillu ala nafsi a fɔ ye ko ni ne filila fa innama adillu ala nafsi o fili bɔra ne muhamadu de la dɛ ne ye jɔn ye wa ni hidadaitu ni yɛrɛ ni ye kana sira ta walima n ye kana sira don a kɔrɔ fa bima yuhi ilayya rabbi o kana in o ye fɛn ne nɔ ye fɛn min ni ala b'o kumaɲɔgɔnya di ne ma o kɔni tɛ n yɛrɛ tɛ fɛn dɔ koyi nka ala ka kumaɲɔgɔnya bɛ min kan n ka nɔrɔ bɛɛ b'o kɔnɔ n ka kana bɛɛ o kɔnɔ innahu i k'a dɔn ala samiun ale ye mɛnɛbaaba de ye hadamadenw ka lahala fɛn fɛn bɛ yen ala tulo b'a bɛɛ la qaribun wa ka kɛ i n'a fɔ n ka layɔrɔ ka jan a ye dɛ ko ala ka surun kojugu
nga yirama jigina o de ka surala kadra kasuru koy ngami ma soro yirama jigina de ولو ترى إذ فذو فلا فوت وخذوا من مكان قريب ودومي نبا يسا إذ فذو تنا من أسرانا وجاو تجرا وتوجهوا كنا جاتك فلا فوت وما تاكدن دي ودو وخذوا مننا من مكان كبير لا قريب من رمانجا Orang gila am singa adama de mi rete gure jadi tayo roshi anya churuno bitode o misala suru ame gemi ngono no gele kanai ala ka dogo ko jiga chai fo she saba on ga fulani ada ate an jina ma rabbe ga boy ala ti jiga klegele mol boore ato bo fiu abi rabbe tati afole man mel ko yom e mango sumana dre ati fu atengela tegana obami abi blala obami abi yarabbe mi telmen blala obami kelemna yarabbe mi aji tarana yawa oni akwa ngaka chudo woni wuli bali ado de wata ahla ki feka chane bulu aruna ka halaki fendale ne ka nga bebo yoro ke mata sa kele mo ala bulu ere nyum sala kele bew de di jimi mbey ame gule mi ngade gule kana anama do misira nyina ma ke romi jiga chana fo shen saba kuna tebe ambe paga purtini ya beta la ko uma utirum dal ilmi kala doni ni mindra o mon yawma ngae o kamo wati do ala bi anzonzira o wajibi amra wati do milti dama do abana abi segafo ngani ahlakil noy kata sanga zo mobilo subhanallah jimai jamo jiya marale waddo wabi fiata so machi mo wa faka de sa kulukutu wala ko ni mimi gebe da muda karo ka fo hey maula fedo de ko da arba de sa la kany wala ba ke dugula minu abu hono ka fu ko do nu ka nyebeta nako mo tege dulu ci tege na ja wa bu kono ku kema ala yere de ala be a sho lu yoro de la kala je kasi ngu dajira ulati muso ka tubi ko kama ko wala tara izukuzu fala fawta wa khudhu makan karim do mi ne nyeba ula u jate lema fala fawta tayro kadda yoroti وخذوا مننا من مكان كان على رمى جاينا ni tara Senegal dona kele boda kele fain dobe ko waji ira bire de na afra ko Senegal ni do kala du ye ya bela bela ba bolor de kata ya be abe ko waji wallahu akbar ya mara ka do mo ko fulige ko waji mo kadi ko warta armade ame tungala subhanallah ko waji mai hal era min jome ka fle ini masalah segala mo de kati jo ko jila ka fle ka fulgo do laje ka kata ke abi do yor la te sampi joli
kata kurni do fana soro sambe ko jire a fabe ko ji wona tabe mo do fana be cegele lay ngo ko ngasra lay ko be iti yedoro fi ga do bato kono ma bi wara nasoro la ma bi ala yasoro soro la ma min ala hinamila amaji kenya goy ngam sa rek ma ka kete anyata misega ni boy de nga ay ne de kote ji kana samu garba de tini she ka fa alhamdulillah wa qalu amanna billahi wa qalu amanna bihi ni nyona halaki laharana na ku bisro ka fa wanzona goy wanzona tay motaw wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id ji kele ngaro fo ka do ngono fe ati fo wati koy mo frano suya de ke na framo frauna ima fo wati fede ima fo yorola on zona musa ne haruna ka ala ngebi ma sara da deme ala fo frauna iya fo foranga ma fo yorola de ma fo mana donc ko mi yafo e ka daguriya gwanda nablaw to kale bani abi onni kishi ka bo jan me ka nyanga tam ge kale bani ay de ami e farko kishi ka bo ji kono fe oni fenyana ma be mo i ge wala naye watina tam mawye amlo mo baran gerate o nyora de foro ko waqalu ni adama de ni laje basuya nana churu adama de kate kaba fa amanna ala ko anna lahum tanawushu bi to la kalamina suratu bil min makani bayni ga faran limana ce kaja o ko tabi saga adama de sego mo ko na yala je be bitli tew ga ama dina ko kate ayam la ngira bulu وقد كفروا به من قبل كثروا او دكم كافرين دكرين ده چينا ده ممي نامو فوق مجولا ويكذبون بالغيب من مكان بعيد aba paga bla ko do lela ka bi do fora ka trata do bil ghaibi ko do lela ala do may nala yow no parta me o ba fa kana ladi ay awru ba ka maut taga bla ka kina fa auta yala may ni gaibu aw no chaga jaga daka norotigu ala mo olwode o ma aw no yoro ka jam naka chugo yawi gona tabe aba ko bi ko dugulum ko o tabe ngalumu wa hila bainahum wa bain ma yashrahuna akola jba tuya wati weru nyachurne bike udongo feuna nabina ko ahlaki fiyan wala ma jiw niya jawlaje wala ma tasma bi mimi wuli ibi mo buli ga taw ka bulu femina ngelinda ala ubaye tasma dununa toccede bena ma yitahuna akadu kam naminu da kan wala fem do tiga tabli ko do ngira unace tasma dununa ce bidru unace fiya dununa ce boy weru heta lama ibu yo bulla wa hila bainahum baina ma yashtahuna wala ko nyaban de woni jeta ya la haramai ay sira alani ay gel hala do la jaka do kiyama ka duniya kama fuila bi ashayhim min qablu aw nyona minu ndemana de ki ka do olu fana yakata ni nyona karol de la anyona kulum ndiga
shi'atun quraish aw yono yakulu mun dabana nulu fana ni yona ba manjiyate ki ka do u fana halakira u nya churume u kana fauna u masaka bobulu da duru be yere nyina e yanna si dabara diwa fawa muso e bolle koy yana nyina bike o kacala o yorola wulo muso bi fo kele la de ko ma ke jojo muso na de muso na de so senga mi ge de wala asda ka de ndukul hali mawli wala bada faral mi kana misri nda bushiya ana soro flan bado be dalay juma jigi ne ko fe so de mirangati kaya ko yangari abetlu la nga kamane de ame jole nyabala nga so mobli bañ ay de mirangati foka ci wala ba min jongna da betlu la ko ale de anyo beñe bala le iratna bop mata de ona ta betlu la de ne de muso ta de cew abin sanga no ko ba tsara nyina ko ona nyona yorok atwadi jugu fa fa chabita ka musun de be amsa ayro ka wajulu ni ngono dugu taw kono nyam sala damo kondo wara jamana ka ani ble group tuma jamana ma kula tiene fon ama ko wara de me o jamana na kamna bitini ma fa onge mali kuna di amme tayi akora jamana ko koni be ada be amora daw prodi nge kana ani ble group am bido ani ble group da fe ame Nissan patrol o fi mambado mamlo anyabe muso doni che dobe tamana kata de kelema muso kora duni ba kun de kelimulo babulu ani chebe tamana kata pine flabe snaga chi kata nyonga de hop hop Purukutu che tara kam suna de tu purukutu abolla kata ku ayoro ke musola amma doy mbolo bla mi ba ko la bolo fana mabola am sira doy sama to abo sama te sera ba katelia wallahu akbar che tara ku mubli pine come flacira on se katelia bli non ngoni falina anye afeka na chena ya bulika na dugo note kana se musala de demo batala wallahu akbar kamne ko ray dara ala ma ko re wulu ba muso singa de la de amal mo checher la ala ko nale minga tijin ngade ko te jamu manga da chela fiu tolangulo mbade be alay bamla fu jurangul la jamu manga da chere la fi
andi sengalaw amma sengala imo yoroye wa muso be beta muso ni de subhanallah rana nga yoroba lagale segu bakale nga asro motor kurungo macaya be kunni nga jiga bono nga la foko sagara do na jila okora fiena na kunu tango shekele ka tango shefla boso mun be jido no lu reba ko aywa aya la bele kuni ya bitata bi da presa ya sega joble mo se uga ta kele ani boso ga era ko ta ga chori ala ra illa be ko ma be kunu ko be kila be kuri mina presa de ko ba ko ma be yira kala be ka kulishini blogi bo ta abna beno ye kulisi tila jibi sama ye blogi tila jibi sama ni ko ba sigla to bo de ko dalla ni ko ye toyi to lawa bito muso fana ka ni befli nga de mi ba ko la ka de gomna ka ke ka de ka sira chamanje la karata ta ko bisa ni wanye de ko na bora fan de bora fana tura de tura wana mani min sira ku bo konna soro alna de konna soro wolo de na ba akana fa bi dunyo ya so sanga de la fu ko ma tata ka to mami saka an jawtu saka jon joro la onni tana daga de boram zonni romi amma wani yende andi sanga la fiu so dama ko mi dana an jom bi da de na fu fatay ga tigera ya do inde وحيل بينهم وبين من يشتهون onge addongo ko halaki bi duwano chete aba nyechuru aka ruka fon jentola ko mi nabo misalew ye minu ngona awye nuye kiramo soto kala kon nangare ko fana kara uludila halaki utorom nga wera nyabe halaki tolate ubulu halaki tola yorbo bulla innahum kanu fi shakkin muribin ku ngara siga sigala ala ko dila sade ko siga ine o de halaki su mota siga me mabla siga la modela suratu sabai malaka warana udana ya ladilika undana ya sulam midauka nakuma suratu fatir Quran sulam bisaba anjuruna amna ale kalandam ne wati tigi ale bole do ndaro ni sele do nama se أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفقون
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. الحمد لله. سورة فاطر على آيات دمنا بسم الله الرحمن الرحيم من دمنا كني على توي قرأي على تمشي على بدني تمشي الرحمن وهي تورون قرأ مسياي تورون قرأ نعمة منو نفربادو ماشي تزغدو ماشي ناكي ما تزغدو بغير ناكي بغير تزغدو ما ير ناكي على يو تورو نما في بكرو فساي Patisirao. دكلو دوي سامو دوي يايو دوي ديو دوي نالا كنما بانو انا بدي akabara note akajija note akadwo note afodo nema mini masaya tura angoro ka kere ka turamada wamina antake kataka nema nundoi jango afami mo armadini ala yo la japp sabata bagon nu kan nima fenya onata be olu fana dagali don kuma makabara no tani o nema no ala ko bismillah ni o ye ala bi doni nema no ne o mo ri man je wa ebo nema ne kono de ebo nema ne kade ite kata ko nema ndo de o kuma no baraye arrahim nema krangarale ika bara or ma kanje ka ben daga blam na ngono o fana bita fale nema mina ala ko wala fana de yotige na ye bi kurga sare foy na ye min amlam na ngono ata fara foy la o farane ala la o ye do krangar no ma do krangar no wana madinu ajaranyo bismillahirrahmanirrahim amajanyo bismillahirrahmanirrahim sadaka anga foi kata ni nema nungo nyame ko inyono gongo wulate ndoro bloga dumo ni bara ngata ni sabani kata ni do kata nyel do kene se jume du golo jume nga kene jume abe masangala tade o kuma kafrigaw krejege rojage bismillah ajere yo bismillah amaje yo bismillah ala ko nema turu ngoro armade ka foy kanote nga silamo taye jongwala ala abete koy wa bismillahir rahmanir rahim silamo taye jongwala de chana abo to wela nga mami vana I mo jongala ko I bismillahir rahmanir rahim ni ko ko dona bay e ko dona faji may mo no sema e adawa agli bila de odiwa I tashi famiga e de odawa iya yeni nyami o itaywa ko be masaka turu ngora o kuma I bismillahir rahmanir rahim ajariyo ama jayo bismillahir rahmanir rahim ga silama o taya ala chana wajira on ala mbako ala ko ho ore daga dala koy wada bina ko bajira yi suratul fatir nala sana masini amina tabna le wati bana
alhamdulillah. Al biambi amul make Sanogo Abu Bakar Sanogo Abu Bakar Hasan Sanogo al biamaka saya doa ke wele bo kon nga wele ta ka ba nga ni yoro la antoro ka ko wani sibe ba ka emchana shuwe kana betre ka du kana o kama tlebe ke wele ka polige do kain ala yo de nyina be sibere tanyo ko on de ka se ke baliala karakon assalamu alaikum Karakon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Adi Jajri. Alhamdulillah. Aba. Inshallah, fadal. Ala ka gina sanola. Kawule ke kabomi? Ala ka jama kama. Aha. Ala ka do minaw. Amin amin amin. Uma ta kala yola. Direct do. Lebe ka fode wo. Aha. Waalaikumsalam. Inshallah. Adi Jajri. Alhamdulillah. Ndako. karakon Ala ka gina tabala. Amin amin amin. Ala ka jama kama. amin Ko kidi min ala ka noya. Amin. Ita je min ala ko fara noya. Amin. Ala ka do min. Amin. An baraji. karakon Awa. Jazakumullah. ni abara Amin. Da. de me apela jele ko Nin tu ye an ka missionnaire an ka karamɔgɔkɛ Karakɔ. Kalifa Karakɔ san. gidi to fla bela jele ko ami sanga bela jele ko Inshallah. Wa alaikum salam. Assalamualaikum. Wa alaikum salam. Yari tana do kaba nyalo ma ko be. Kaba ko. Kami sama pula o. Awo. awo Kan ni ta no wara o. Amin. ami kam ni kam bela jele ko samba ko Yari tana do ko mo ma nya sama ko ba ma. Inshallah. ami Ala ka kiwa ko ala ka tu ko ne. Amin. Wa rahmatullahi. Jazakumullah. Nin tun ye san mara ye an bɛ san na lamini bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ wulila ka bɔ san an bɛ san ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. goita sa pre wala nga fodi ba inshallah Nɛgɛjuru ala bilalen don. fenge doa di mama soni Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdul Salam. Demba Sikaso bisimila. Nga fuli be bilal ko bela jire. Alhamdulillah. Nga do do ke ala ka hine anga missionnaire ba anga sheku ba. Awo. Awa karasa sanugula. Alhamdulillah amin. Koni ala ka yem sama ya an kon tigale no akan ka don yin kon sita ele no mani an basa ka kesri ma do mo shila je ko ya Inshallah. nga fuli na mo ko bela jire aka do ka e ami senero ka koni anga fuli mo bela jire ai sa no kunire Inshallah. bela jire ka jija ai sheku mar ma la ini mi ai ka la ini we ko ala ka no ya ma dia ka dia bela jire bele assalamu alaikum amma dia